balma Shirifla TV lajɛbaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔ n'o de Andame ye jɛmukan ye min labɛnna Shirifla TV ɲɛmayaso fɛ walasa an ka danbe kɔrɔ minnu bɛ min tunna ka se k'u ɲini k'u dɔn ka ɲɛfɔli k'a la walasa an bidenw an ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la o hukumu kɔnɔna na bi ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo maa dogolen tɛ an danbe kɛnɛ kan sabula an n'a sigira ka baro kɛ n'o ye Bɛlɛdugu Abdulayi Kulubali ye maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔna na an n'a ye jɛmukan kun fɔlɔw kɛ an kumana ayiwa lamɔ cogoya kan nka bi an y'a kanu bi ka baro k'a fɛ fɛn na fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ n'a a kɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen kamana gan n'o ye furu ye sabula furu ye fɛn ye fɛn min ni maaya dilannen don fɛn min de don ni an danbe fana a bɛ an danbe koba de don fana jamana in kɔnɔna na sabula maa si ka halalaya tɛ dafa fo ka taa sɔrɔ a bɛ furu kɔnɔna na walima a sɔrɔla furu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na yani an ka an karamɔgɔ bisimila an b'a fɔ karamɔgɔ salamu aleykum o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ ɲininkali min bɛ an bolo ka ɲɛsin ma o ɲininkali fɔlɔ o de ye furu yɛrɛ ye mun ye an bɛ fɛ ka walawalali kɛ an ye o kan. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada dan di foli min na ka sɔrɔ kira laban kan dan di sɔli min na o kɔ tɛmɛnen mi i fo dan di foli min na i ye ɲininka o min na o diyara n ye kosɛbɛ i ye kuma min fɔ tan nin ye kumaba de alhamdulillah furu ye n'i ko furu fɔlɔ i bɛ fɔlɔ k'a fɔ ko sutura furu ye sutura de ye parce que furu filɛ nin ye furu ye fɛnba de ye komi i y'a fɔ cogo min na adamaden ka se k'i yɛrɛ disi gosi fɔlɔ a bɛ sɔrɔ furu lahalaw fɛ i y'a faamuya n'i ko furu i b'a fɔ ko sutura parce que sutura ye furu yɛrɛ de fɔlɔ i b'o dɔn jumɛn na ni i ni mɔgɔ min kɛra furu ɲɔgɔn ye ko caman kɔnɔna na jogow bɛ yen furu kɔnɔna na ni mɔgɔ min kɛra furu ɲɔgɔn i b'a sɔrɔ i b'a tigi jogo dɔw dɔn jogo minnu n'i kan ka sutura kan bon furu la ko ka ca ni furu kɔni tɛmɛna ni mɔgɔ cɛ dɔrɔn a fɔ ko sutura sutura gɛlɛya kan a ka ɲɔgɔn sutura o kan sɔrɔ fɛnɛ sira kan a ka ɲɔgɔn sutura o kan bana b'o la hali ni bana ye furu ɲɔgɔn dɔ sɔrɔ a ka ɲɔgɔn sutura o kan i y'a faamuya n'i ko furu dɔrɔn a fɔ sutura dɔrɔn i y'a faamuya donc furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ furu bɛ dabɔ a ka ɲɔgɔn sutura kama de parce que ni furu tɛmɛna i ni mɔgɔ cɛ kaban a tigi b'i dɔn de fɛn caman na donc f'i ka a ka ɲɔgɔn sutura lebu dɔw kan furu ko ka ca comme y'a fɔ cogo min na bana bɛ furu kɔnɔ bana dɔw bɛ yen u bɛ se k'i sɔrɔ furu kɔnɔ mais a ka ɲɔgɔn sutura a bɛ faamuya i y'a faamuya donc furu yɛrɛ bɛ sinsin min kan fɔlɔ o ye ɲɔgɔn sutura de ye. Hakilila an ye o kuma kunfɔlɔw faamuya n'o ye furu yɛrɛ ye min ye an ka ɲininkali filanan an karamɔgɔ kan o de ye danfara jumɛn bɛ fɔlɔ furu la ani sisan furu fɔlɔ furu tun bɛ cogo di ani sisan furu filɛ nin ye cogoya min na danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka walawalali kɛ an ye o kan. Alhamdulillah i ye ɲininka o min na o diyara n ye kosɛbɛ n'i ko fɔlɔ furu ani bi furu i b'a ye k'a fɔ danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni furu bɛ kɛ fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ furu kɛ furu don fɔlɔ i y'a faamuya mais a bɛ kɛ cogo di du kɔnɔ sisan i b'a sɔrɔ tigi bɛ du bɛɛ lajɛlen na donc ni duden dɔ sera furu ma fɔlɔ furu dɛ ni duden dɔ sera furu ma donc dutigi bɛ duden tɔw wele a kɔrɔ n'a dɔgɔw wele ainsi de suite a fɔ an denkɛ karisa a sera furu ye o tuma an ka muso ɲini ka d'a ma o la bɛɛ bɛ hakili minnu sisan n'a y'a sɔrɔ an kan ka taa a bɛnna de la ou bien dugu dɔ bɛ an kɛrɛfɛ yan a bɛ du de ɲini fɔlɔ k'a fɔ a taa nin du in kɔnɔ nin du in danbe du de ye donc a bɛ mɔgɔ bila ka taa fo ka dutigi na k'a fɔ an ye fɛn dɔ ye aw fɛ n bɛ fɛ ka bɔ an nɔfɛ n den ye den si tɛ ɲɔgɔn dɔn cɛkɔrɔba dutigi o de bɛ taa den ɲini
denmuso ɲini a faw fɛ a denkɛ tɔgɔ la mais o b'a sɔrɔ fɔlɔ fa min ta furu min ta ɲinini kɛ o ni sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛnna kan an ka taa karisa den de ɲini nin dugu in na ou bien nin du in kɔnɔ i y'a faamuya donc ni cilen taara o ye sisan o fana bɛ taa ci fɔ de an ye fɛn dɔ y'a ka so an bɛ fɛ ka bɔ a nɔfɛ an den ye den tɔgɔ tɛ fɔ yɛrɛ e min taara o b'e de dɔn i y'a faamuya donc o fana b'a fɔ an i ka kuma mɛn i bɛ segin n'i seginna ale fana bɛ a kumaɲɔgɔnw wele ka sigi nin dugu in karisa a nana k'a b'an den ɲini a den ye a ko cogo di olu b'a lajɛ fɔlɔ ayiwa a don a bɛ cogo di fɔlɔ est-ce que an n'u bɛ ɲɛ furu la est-ce que furu est-ce que danbe du don wa parce que fɛn min bɛ sini danbe de ka fɔlɔ fɔlɔ furu kɔni est-ce que a dun est ce que mɔgɔ ɲɛnama du don bon o bɛna dun in tiɲɛ na dun ye mɔgɔ ɲɛnama du ye donc o bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn faamuya o tuma n'u nana an ka sira d'u ma o kɔfɛ ni cire nana tuguni ka na an ye ci min fɔ an nana ka na a lajɛ u b'a fɔ ko nin tɛ baasi ye o tuma a ye sira taama n'a fɔ a ma dɔn cogo min na o la u bɛna woro ye donc sisan o furu jɔn ye o furu dilan fa fila de ye furu dilan mɔgɔkɔrɔba o de bɛ furu dilan donc n'o furu kɛra karamɔgɔkɛ o ye furu yɛrɛ de ye maintenant o furu san man di parce que furu jigiya bɛ furu kɔnɔ ka ban jigiya o bɛ furu kɔnɔ parce que mɔgɔkɔrɔbaw ni olu bɛnna fɛn o fɛn kan fɔlɔ dɛ k'a fɔ an ka nin kɛ o tuma o y'o ye o tɛ yɛlɛma i faamuya n'i ko sisan furu i yɛrɛ b'a jateminɛ différence ba de b'u cɛ parce que bi furu la i b'a sɔrɔ cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn dɔn sira kan voilà n'u ye ɲɔgɔn dɔn sira kan bon kuma na sisan u ye furu kɛ k'a sɔrɔ danaya foyi t'a kɔnɔ danaya foyi t'a kɔnɔ i faamuya fa t'a kalama ba t'a kalama i faamuya ni a ye furu kɛ o cogo la yɔrɔ furu ja ye waati dɔ de ye f'a ka bila hakili la k'a fɔ an bɛ furu kɛ bi mais kɛlɛ bɛ furu kɔnɔ ja ye furu kɔnɔ et puis tɔɔrɔ b'a kɔnɔ fana tɔɔrɔ b'a kɔnɔ degun b'a kɔnɔ i faamuya bon olu tɛ ɲɛɲini ka dɔn fo an ye ɲɔgɔn ye bi dɔrɔn bon an bɛ ɲɔgɔn furu ni waati min na n'a nana nege bɔ ɲɔgɔn na komi a bɛnna kɔfɛ n'a nege bɔra ɲɔgɔn don o don a bɛ furu ban kare kɔnɔ yen ka sɔrɔ fa t'a kalama fana fa t'a kalama ba t'a kalama bon o de ye furu caca kojugu i ye faamuya furu man kan ka kɛ ten cogo si la furu n ye min f'i ye tan nɔ n'o ye fɔlɔ furu ye n'i y'a jateminɛ cogo o cogo o ye furu ye hakika de ye bari jigiya bɛ furu kɔnɔ ka ban hali n'aw fila kɛlɛla sa aw ka kɛlɛ n'aw ye kuma fɛn o fɛn fɔ o tɛ lamɛn minnu ye furu dɔn o de ka kuma bɛ lamɛn i ye faamuya donc bi furu ɲɔrɔ ne bɛ se k'a fɔ ni yɛrɛ n ye sisan mɔgɔ ye mais ne ni n fa ye baro kɛ fɔlɔ ko caman bɛ yen nɔ an bɛ sigi an baro kɛ o la n b'a fɔ den ni fa ka to ka baro kɛ i ye faamuya a ye a fɔ n ye cogo min na o ye nin de ye a ko furu tun bɛ k'o cogo de la i ye faamuya den filaw tɛ ɲɔgɔn dɔn fiyewu masaw de bɛ furu dɔn n'o furu kɛra o y'o ye o tɛ yɛlɛma i ye faamuya donc n y'o f'i ye bi furu ye an ye ɲɔgɔn ye bi dɔrɔn bon an ye furu kɛ o tɛ laban o parce que n y'o de f'i ye jigiya t'a kɔnɔ i ye faamuya k'a fɔ ni an ye mankan kɛ parce que mankan bɛ yen nɔ jɔn bɛ an ka mankan fɔ an cɛ jɔn de m'o fɔ o mɔgɔ tɛ yen o parce que aw y'a dilan kare kɔnɔ de a bɛ n'a fɔ donc o ye furu file y'aw fila bolo n'a aw y'a ci dɔrɔn a bannen i ye faamuya donc bi furu ni fɔlɔ furu différence ba de b'u cɛ. an karamɔgɔ i da sera nin fan fila bɛɛ lajɛlen ma n'o ye fɔlɔ furu kɛcogoya ani sisan furu kɛcogoya bɛɛ lajɛlen y'a faamu sisan k'a fɔ ko u cɛ ka jan kosɛbɛ nka an karamɔgɔ an bɛ tile min kɔnɔna na min kɛmɛ ka maaw kamana gan ani fitina min bɛ yen o ye furusa ye furusa an bɛ fɛ k'a dɔn sababu jumɛn de bɛ na ni furusali ye yalima cɛw de nɔ don wa musow de nɔ don wa denfaw de don wa a bɛ fa min fɛ a ka se k'a dɔn ka se k'a furakɛ o la an bɛ fɛ k'i ɲininka furusa cayali sababu jumɛn de don. o kuma kelen de don furusa a ka ca bi mais furu dilancogo dɔrɔn de don furu dɔncogo fɔlɔ furu n'i y'o f'i ye fɔlɔ i bɛ se ka san 10 kɛ i t'a mɛn ko furu sara i ye faamuya ka dugu yɛrɛ ye ko furu sara dugu kɔnɔ ka bɔ kundu fɔlɔ dɛ i ye faamuya mais n y'o de f'i ye bi furu la furu caman ye nata furu de ye
n'o i ne taa ka furu min kɛ n'o o fɛn banna dɔrɔn furu ye ban fana o la n y'a f'i ye n ko jigiya tɛ furu sisan furu de kɔnɔna na den fila ye furu de don i ma ko den wa den fila ye furu don olu fana furu tiɲɛ de o parce que furu n y'o de f'i ye jigiya foyi t'a ka furu kɔnɔna na bi an ye bi dɔrɔn an ye furu kɛ bi o y'a bannen de ye don min na n y'o de f'i ye furu kɔnɔna na gɛlɛyabaw b'a kɔnɔ gɛlɛyabaw b'a kɔnɔ mais n'i ye furu jigiya lajɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen o bɛ tɛmɛ i kan i ye faamuya parce que muso don dɔ bɛ muso a bɛ ko dɔ kɛla don dɔ fɛ ayi i b'a fɔ ko bi kɔnɔ a tɛ segin ka so fiyewu i ye faamuya mais n'i yɛrɛ ye miiri ka furu jigiya lajɛ i faw ka furu donnen de don i bɛ sabali mais ne e ko dɔrɔn ne yɛrɛ y'a don n y'a sa walaw de don n y'a don n y'a sa parce que a fila de y'a don ɲɔgɔn fɛ donc o de ye bi furusa caya kosɛbɛ bi furu a kɛmɛ na a bɛ sɔrɔ 99 bɛɛ bɛ kɛ nata de la wala n y'o f'i ye fɔlɔ i tɛ ɲininka k'a fɔ karisa a bɛ baara la o tɛ dɛ den tɛ muso tɛ cɛ dɔn ci tɛ muso dɔn masa de bɛ ɲɔgɔn dɔn i ye faamuya parce que bi furu n y'o de f'i ye bi furu bɛɛ b'a kalama furu bɛ kɛ cogo min na i ni muso bɛ ɲɔgɔn ye bi tile fila a b'a ko n tɛ ɲɛ kɔ i t'a jogo dɔn a bɔra du min kɔnɔ i t'o dɔn a bɔra du min kɔnɔ danbe du de don wa i t'a du dɔn fo n y'a ye ten nɔ o furu la o tigɛ dɛ i m'a ye n yɔrɔ bi furu bɛɛ a kɛra kɔntrɛle ye fɔlɔ sisan mɔgɔ dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma muso sɔrɔ i b'o kun dɔn parce que du kɔnɔ sisan fɔ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ furu don u bɛ furu kɔ lajɛ furu tɛ bi ni sini ye o misaliya sisan ni i taara dɔw den ɲini fɔlɔ k'a fɔ bɔn du in an ka du den fitinin de don ale de ye du lagare ye sisan fɔlɔ cɛkɔrɔbaw sani u ka den di o kuma kun ka ca parce que saya bɛ balo bɛ yen nɔ ko n'a sara jɔn ma ta i b'a sɔrɔ ko mɔgɔ tɛ min b'a ta donc u tun bɛ siran fɔlɔ mais bi furu lajɛ kɛ furu bɛ kɛ ka sɔrɔ a ma jateminɛ foyi k'a la o man ka kɛ fɔ furu k'a lajɛ ka bi furu ka di koyi mais sini fana dun bɛ cogo di n bɛ min f'i ye furu o furu bɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ furu bɛɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ mais n'i ye furu don cogo lajɛ i bɛ sabali i ye faamuya parce que n y'o de f'i ye furu tɛ dɔwɛrɛ ye jigiya de don jigiya ni furu n'a kuma cɛra cogo o cogo jigiya de bɛ yen i ye faamuya donc furusa ka ca bi parce que an ma taa furu kɛ sira fɛ an ye furu kɛ an ka diɲɛ furu la bon o de ye furusa caya i ye faamuya bon furusa yɛrɛ la karamɔgɔkɛ n y'o de f'i ye fɔlɔ i bɛ se ka waati min kɛ ka sɔrɔ i ma k'a fɔ ko furu sera nin dugu in kɔnɔ o kun ka suma dɛ i y'a faamuya mais bi diɲɛ dugu jɛ o dugu jɛ furu bɛ sa furu bɛ don furu bɛ sa donc fo an ka segin kɔfɛ de ka furu kɛ cogo kɔrɔ la. an karamɔgɔ an y'o faamuya hali sisan ani an ma tila ɲɔgɔn na ɲininkali sira fɛ an karamɔgɔ ni cɛw wulila i bɛ taa sɔrɔ a tuma caman na cɛw b'a fɔ k'a fɔ ko furubaliya olu fan fɛ o ye musakako ye musakako in fana n'i y'a lajɛ fan dɔ la i b'a fɔ ko denbaw don tuma dɔ la i b'a fɔ ko denfaw don an karamɔgɔ an bɛ nin waati in na yalima furu musaka cayali ka na se nin hakɛ la yalima fɛɛrɛ jɔ bɛ se ka sɔrɔ a la min b'a to furu n'a bɛ ka kɛ musakaba minnu bɛ k'a la walasa ka se ka dɔ bɔ a la yalima o fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ wa. o diyara n kosɛbɛ ko bɛɛ b'a kalama cogo min na bi furu n'i y'a mɛn ko furu a fɔ musaka bon n y'o de f'i ye n ko furu kɛra o de la nata i ye faamuya fɔlɔ n m'a f'i ye fɛn kun t'an bolo fɔlɔ o an ka fɔlɔ cɛkɔrɔba ye furu don cogo min na nafoloko kun t'a la n y'a est-ce que i y'a faamuya danbe du ani jogo bi furu kɔnɔna na ni bɔra mɔgɔ den nɔfɛ a bɛ fɛn yɛrɛ denbaw ni u bɛ min f'i yɛrɛ ɲɛna kabako dan don n'o kɛra ka ban n y'o de f'i ye furusa ka ca ka sababu kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye don dɔ la ni cɛ yɛrɛ ye ni nafolo min bɔ i nɔfɛ i kana kusu dɔ kɛ n na n ko a tɛ jɛn n'a ye o de la n ko furusa ka ca ka sababu kɛ ko caman ye est-ce que i y'a faamuya ka sababu kɛ ko caman ye furu musa n y'o de f'i ye i bɛ se ka fɔlɔ furu bɛ kɛ musakako kun t'a la o a bamanankan yɛrɛ bɛnkan kun don de i ye faamuya bɛnkanw de don bon mais bi furu la n'i y'a mɛn ko kɔɲɔ bɛ bi karisa ka so a fɔ kungo b'a ka so ani problème o kɛnɛ kan ko bɛ k'a kɛnɛ kan
donc ni yɛrɛ y'o dépense ta k'a lajɛ n y'o de fiyɛ furu kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɛ yen n'o y'i sɔrɔ n'i miirila furu kɛcogo la i bɛ sabali mais n'i miirila furu kɛcogo tuguni i bɛ tɔɔrɔ parce que e b'a jateminɛ e y'i ka du de feere ka muso in furu ou bien i ka fɛn dɔ feere ka muso in furu don dɔ u bɛna ko sugu dɔw k'i la a bɛnna min parce que a bɛnna ɲɔgɔn a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kare kɔnɔ de donc e nana k'i ka biyɛn don a la tile kelen a bɛ ko sugu dɔw k'i la i bɛ jan bɛɛ kɔ i sigi faamuya donc furu dun ka gɛlɛn furu mɔgɔ muso fɔlɔ o y'i ka sopaseman de ye i faamuya ni muso fɔlɔ ka furu n'o tiɲɛna a bɛ sigi kɔfɛ i faamuya e b'a jateminɛ muso si t'a ɲini diɲɛ kɔnɔ i ka furu fila kɛ o tɛ yen n'i ma dɛsɛ i t'a ɲini fiyewu i ka furu fila kɛ i sigi faamuya mais ni t'a fɛ i ka furu fila kɛ furu don cogo a ye sani a ko a ye i ka nimisa a ye furu don cogo dilan fɔlɔ so muso dɔw bɛ furu tan kɛ dɔw tɛ dɛ furu don cogo de don n y'a f'i ye an ye ɲɔgɔn ye bi an ka furu kɛ bi o tɛ furu ye jogo dɔw bɛ yen f'i k'o dɔn fɔlɔ furu kɔnɔ fɔlɔ n'an i ye musaka la sisan furu musaka n y'o de f'i ye n'an seginna kɔfɛ ka taa furu kɛcogo kɔrɔ la musaka ko t'a la o i sigi faamuya pour que furu sa yɛrɛ ka dɔgɔya bi fo musaka fana ka dɔgɔya ni musaka dɔgɔyara sisan n y'o de f'i ɲɛna i bɛ miiri furu kɛcogo de la an ye ne ni n bɔrɔnakaw u ye u den di yan ala kama de donc jigiya sira de fɛ ni i bɛ kuma ni tɔɔrɔla kuma ma i bɛ miiri olu la mais ni sisan ni bɛ miiri dɔrɔn n ye wari min bɔ i ye wari min bɔ i b'o de miiri n ye wari min bɔ muso kunkɔrɔ i b'o de miiri koyi i tɛ foyi miiri n'o tɛ wa fana o ye tiɲɛ de fana ye parce que e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ min n'a t'i bolo min don i b'o dɔn wa kɔɲɔ don fɛn bɛ f'i ɲɛna kabako dan don donc faut que an ka segin kɔfɛ de ka taa fɔlɔ furu kɛcogo la mɔgɔkɔrɔbaw ka furu dilan i sigi yen faamuya ni mɔgɔkɔrɔbaw ye furu dilan furu musaka fana o bɛ nɔgɔyaba dɔ a la fana i sigi yen faamuya parce que furu la hakilima dɔ ye furu dilan i sigi yen faamuya an m'an ka nin doni d'an burankɛ kun parce que jigiya de don furu ye jigiya de ye i ye faamuya donc pour que furusa ka dɔgɔya yɛrɛ fo furu musaka ka nɔgɔya fana i ye faamuya bon puis fana ko o fɛ ka gɛlɛya fo furu ka kɛ to fana a kɛcogo kɔrɔ la mɔgɔkɔrɔbaw ka furu dilan i sigi yen faamuya n y'o f'i ye fɔlɔ furu ni san furu musaka ko tɛ o mais bi i tɛ ɲininka foyi la musaka b'a tigi kun wa nin ye fiɲɛba de ye furu kɔnɔna na bon f'an k'o yɔrɔw ye k'o dabila de an ka segin kɔfɛ fɔlɔ furu tun bɛ kɛ cogo min na an ka segin an ka furu kɛ ten nɔ n'o kɛra i bɛ san 10 kɛ bamakɔ yan nɔ i tɛ furusa kuma mɛn i ye faamuya donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn furu musaka cayali kɛnɛkanko de don ne y'i ta nɔgɔya mɔgɔw ma ni i fana ta sera don min na o bɛ nɔgɔya o mais n'i ye 100 bɔ min ka furu la n'o tigi ta fana sara i bɛ 100 kɔ de bɔ i sigi faamuya donc furu n'an y'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo hɛrɛ b'o de kɔnɔna na i y'a faamuya n y'o f'i ye furu tɛ foyi sutura kɔ ɲɔgɔn sutura dɔrɔn de don parce que furu ye sugunɛ fara de don i sigi faamuya ni ala y'o latigɛ ni mɔgɔ min cɛ parce que mɔgɔ muso o y'i dɔ de ye i yɛrɛ furumuso o y'i dɔ de ye f'an k'o de dɔn n'i y'a mɛn don o don su ni tile cɛ ni muso tɛ bɛn dɔwɛrɛ tɛ dɛ an ma furu sariyaw de dɔn furu bɛ taa sira min fɛ an m'a dɔn i ye faamuya n yɛrɛ bi yɛrɛ furu siri cogoyaw bɛ yen nɔ karamɔgɔkɛ ko ka ca koyi furu kɛcogo bɛ yen furu siri cogo bɛ yen mais bi b'a lajɛ n'an bɛ furu siri bi muso yɛrɛ t'a dɔn ko bɛ sɛnɛ yɛrɛ cɛ fana b'o cogo la cɛ tɛ taa furu siri yɔrɔ la muso tɛ taa furu siri yɔrɔ la donc mɔgɔ mun tun bɛ bila fɔlɔ n'o ye a b'a fɔ ko maɲamaga o bɛ denfaw olu tun bɛ furu sariyaw de fɔ furudenw ɲɛna fɔlɔ ou bien bulon kɔnɔ furu ni e min bɛ furu i bɛ taa bulon de kɔnɔ i mansaw b'i ɲininka bulon kɔnɔ an y'i di karisa mɔ bulon kɔnɔ bɛɛ ɲɛna an y'i di karisa mɔ donc n'i taara karisa ka so furu tana ye nin ye a tana o bɛ f'i ɲɛna i y'a faamuya mais bi i b'a lajɛ i bɛ furu dɔw yɛrɛ u ka furusi bɛ kɛ ka ban pewu u t'a dɔn ko min yɛrɛ don u t'a dɔn min yɛrɛ don fo n'u taara mairie la olu bɛ a f'u ye dɔɔnin dɛ bon an ka misiriw kɔnɔ an bɛ furu siri furu ɲɔgɔn fila t'a kalama u tɛ foyi dɔn a la o man ɲi bon komi diinɛ ko de don kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ hakilimaw b'a lajɛ de i ye faamuya ni furu ɲɔgɔn fila bɛ taa misiri kɔnɔ sisan furu ka siri u ɲɛna dugu mɔgɔw de bɛ yen nɔ u bɛ ka furu siri aw cɛ de aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an faw bɛ yan nɔ an ka dugu alimami bɛ yan nɔ mɔgɔbaw bɛ yan nɔ misiri kɔnɔ
ka i ka furu siri muso bɛ cɛ bɛ yen nɔ n'a kɛra ni mɔgɔ y'o kɛ furu tɛ sa parce que min fɔ yen nɔ alimami min fɔ mɔgɔ ɲɛna u b'a dɔn n'i ye min fɔ mɔgɔ furudenw a b'o mɛn a bɛ sa n'o ye i ye faamuya kuma dɔw bɛ kuma bɛɛ n'a fɔlen de don o de la ni denmuso kɔɲɔ bi kɛ n'a bɛ furu ka taa cɛ fɛ yen nɔ kuma bɛ fɔ a ye kab'a wololama min mɛn i ye faamuya mais bi o tɛ yen dɛ furu bɛ kɛ ten de ten wa a bɛ sa ten fana bon fo an ka c'est à dire fo furu ka kɛ an ka ɲɔgɔn faamuya furu kɛcogo la tiɲɛ la n y'o de f'i ɲɛna sisan furu e bɛ nin dugu in na nin bɛ dugu in na ko aw fura ɲɔgɔn ma mais i bɛ furu de ɲininka furu sariya ye mun de ye cɛ ka hakɛ ye mun ye muso hakɛ ye mun ye si t'a dɔn si t'a dɔn bon kabi yen nɔ e yɛrɛ y'a dɔn ko min bɛ sen na awɔ parce que donkan fo donkan ka sɔrɔ furu la donkan de b'a la awɔ donkan de b'a la a bamanankan yɛrɛ o ye laru dɔ de ye furu o ye furu de ye furu ye laru de ye donc mais e ye furu kɛ ten laru tɛ ni mɔgɔ si cɛ o tɛ kɛ o mansaw fila de bɛ laru di ɲɔgɔn ma an y'a den n ye n den di aw ma n y'a kalifa aw ma i ye faamuya n y'o de f'i ɲɛna fɔlɔ furu kɛcogo n'an y'o lajɛ ka tɛmɛ o sira fɛ bɛɛ bɛ lafiya. an karamɔgɔ an ka waati a bɛ ka sɛnsɛn dɔɔni ka se hakilila ye kuma minnu fɔ a tɛ tɛmɛ nin kan an karamɔgɔ dakuruɲɛ labanna folikan ani bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin filɛba bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu bɛ an lamɛn filɛ su ani tile n'a tɛ fu kɔ. an bɛ an lajɛbaaw fo k'an lamɛnbaaw fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ jɛmukan in an b'a kanubaw fo u ka cɛsiri la jalo n tɛ se k'a ɲinɛ aw yɛrɛ kɔ n b'aw fo a ka baara la teresiri fɔla a ye jɔyɔrɔ min ta bi a ka bon dɛ i y'a faamuya ni kunnafoni ninnu a bɛ min na nin tan nɔ komi a bɛɛ bɛ ka kɛ setigi ala ɲɛna n bɛ min fɔ dɔrɔn ala k'aw sara i y'a faamuya aw ka cɛsiri diinɛ la n ma dan y'a la i y'a faamuya donc n bɛ aw fo ka tele baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na o kɔ tɛmɛnen kɔ n bɛ karamɔgɔw fo k'an ka sirifikɛ fo an bɛ ala tanu ka ala barikada inshallah komi a yɛrɛ a ye san 72 sɔrɔ an b'o foli kɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka san caman fara si kan ala ka sija ala k'o d'a ma an b'o ɲini setigi ala fɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka don an ni juguw cɛ an ye min dɔn an tɛ minnu dɔn jalo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan k'a baden mankan n'o bɛrɛ ko abila ye hakilila nin ye an ka baara kuncɛlen ye an karamɔgɔ fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɛlɛdugu abila ye bamakɔ yan n'i ko bɛlɛdugu abila ye mali kɔnɔ n'i ko bɛlɛdugu abila ye mali kɔ kan n'i ko bɛlɛdugu abila ye maa dogolen tɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka nin kɔnɔnajɛlenya kan ninnu ani nin bilasiralen ninnu ani nin tiɲɛ ninnu ani nin kokɔrɔ ninnu dɔɔnin tɛ sabula maa caman bɛ yen u tɛ ninnu dɔn pour que i ka se ka ninnu dɔn fo ka taa sɔrɔ i ni maakɔrɔw baro la a yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ k'a ka kan an ka gɛrɛ waati bɛɛ maakɔrɔw la ala ye ale sɔn ale a n'a ka cɛkɔrɔba u tun bɛ baro kɛ o kɔnɔna na a sera ka minnu tɔmɔ kɔnɔnajɛya la a bɛ ka bɛɛ lajɛlen bilasiraw la o la an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu bɛ an lamɛn su ani tile émission in tɛ fɔ aw minnu kɔ ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira n na hada wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh